i mɛlɛkiti ka don kibaru kɛnɛ kan bi ye juma ye uti kalo tile 21 kɔni ye ni n'o bɛ farafin sankura kalo fɔlɔ tile 2nan ma ayiwa an ka foli bɛ an lamɛnjama bɛɛ lajɛlen ye kabini aw sigiyɔrɔ la ayiwa bi kibaru m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ CEDEAO ni ale ye farafinna kilebiyanfa jamanaw ka tɔnba dɔ ye olu y'a yira k'a fɔ ko Ibrahim Boubacar Keita ni ale tun ye Mali jamana ɲɛmɔgɔ ye k'a ka segin ka na a nɔ la a ka fanga kɔni ta kura ye tuguni ayiwa kibaru minnu sera ma olu y'a yira k'a fɔ ko kunu alamisa don uti kalo tile 20 kɔnɔna la CEDEAO maaw kɔni n'o olu kɔni ye conférence vidéo dɔ kɛ o conférence kɔni kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko min ye an ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔlen n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye ko a ka segin ka na a nɔ la ko ani a nɔfɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen minnu minɛlen don finitigiw bolo k'u bɛɛ lajɛlen ka bila u ka t'u ka so wa ko jamanakuntigi a ka segin ka na fanga la wa ko n'o tɛmɛnen ka bɔ yen ko min ye k'a fɔ Mali jamana ni CEDEAO jamana minnu bɛ furancɛ la ko o furancɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ datugu Mali la fo ka taa fɔ jamanakuntigi kɔni seginna ka na a nɔ la tuma min na ayiwa hali bi u y'a yira k'a fɔ ko ni o waleya bɛɛ lajɛlen ma kɛ ko u bɛ finitigiw bila ka na walasa u bɛ se ka jamanakuntigi lasegin ka na a pilasi la cogoya min ko sabula ko an bɛ wagati min na ko bi ko coup d'état kɔni ko o wagati tɛmɛna ko min kɛra Ibrahim Boubacar Keita la ko o ye coup d'état de ko wa k'olu ma jɛn n'a ye ko wa ko u b'a kɔn fana o ye welewele bila maa minnu kɛra sababu ye ka Ibrahim Boubacar Keita ka fanga kɔni yɛlɛma ko o maa kofɔlen ninnu kɔni ka jateminɛ u ka taa u nɔw la ani ɲangini min ka da u kan o ka da u kan walasa nin ko bɛɛ lajɛlen bɛ ban cogo min ko olu ka nin hakilina ninnu bɛɛ lajɛlen ko o ye Maliko de ko olu bɛ fɛ ka maliyɛnw kɔni dɛmɛ walasa u ka jamana ka se ka basigi cogoya min na ayiwa u y'a yira k'a fɔ tuguni ko donna nataw la ko jɛkulu dɔ kɔni bɛna na CEDEAO tɔgɔya la Mali la walasa bɛn ani sabati bɛ se ka segin cogoya min na Mali jamana ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ CNSP n'o ye comité national pour le salut du peuple ye n'olu ye maa minnu kɛra sababu ye ka Ibrahim Boubacar Keita ka fanga kɔni yɛlɛma ayiwa olu kɔni bɔra k'a yira k'a fɔ ko min ye couvre-feu ye n'o tun b'an ka jamana kɔnɔ kabini tile 2 bɔ ɲɔgɔn kɔ ko a heure kɔni yɛlɛmara ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yira k'a fɔ ko CNSP o maa ninnu kɔni ye bataki kura dɔ kɔni bɔ bataki min kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ayiwa ko couvre-feu n'o kun daminɛra an ka jamana kɔnɔ kabini kunun ko dɔ kɔni bɔra o heure la sabula kɔrɔlen u kun y'a fɔ de ko ka daminɛ nɛgɛ kaɲa 21 kɔni na fo ka taa bila sɔgɔmadafɛla la nɛgɛ kaɲa 5 kɔni na ko o bɔr'o la ko k'a bila su minuit la ka taa bila fo o sɔgɔmadafɛla 5 heures du matin la o de hukumu na ni maa kofɔlen ninnu u y'a yira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka taa i ka ci kɛ jan'o o wagati kɔnɔ ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ u ye bataki wɛrɛ bɔ bataki min kɔnɔna la n'u kun y'a yira k'a fɔ ko fɔlɔ la min ye Mali n'a a furancɛw ye olu kun y'a yira k'a fɔ ko olu kun datugulen don nka ko o bɛɛ lajɛlen bɛ dayɛlɛ k'a daminɛ pankuru sira min yɛrɛ ye mobili sira ye ko bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ dayɛlɛ walasa gɛlɛya bɛ se ka bɔ jamana kɔnɔ cogo min ayiwa u y'a yira k'a fɔ ko hali a tɛmɛ donna nata la ko min ye transition ye maa dɔw bɛna sigi jamana kunna wagatinin dɔw la wa u y'a yira k'a fɔ fana ko olu kɔni ka nin baara in kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ o de ye k'a fɔ lakana ani bɛn ko k'o sigi jamana kɔnɔ wa ko olu kɔni tɛ yan nɔ fangako kɔni kama ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka taa kulo kan o de ka fɔ Kulukoro ko ji kɔni ye maa caman kɔni ka so ɲɔngiri ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yira k'a fɔ ko tarata don uti kalo tile 18 kɔnɔna la ko sanba dɔ nana Kulukoro mara kɔnɔna na o san in kɔni nalen na k'a kɛra sababu ye tiɲɛni caman kɔni donna ma sabula maa caman kɔni bɛ yen nɔ ko olu kɔni ka so taara ji kɔni fɛ ayiwa ko o waleya ninnu kɔni na min ye Kulukoro autorité maaw ye olu kɔni bɔra ka taa lajɛli kɛ ani ka jateminɛ kɛ maa minnu bɛ yen nɔ n'u ka so kɔni tiɲɛna o tɛmɛnen ka bɔ u y'a yira k'a fɔ ko maa kɔni n'i ma to nin waleya na nka ko tiɲɛni kɔni barika bonyana ni ye mɔgɔw bololaminɛw ye ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ coronavirus kunnafoniw kan minisiriso min sigilen bɛ kɛnɛya hukumu kunna olu kɔni y'a yira k'a fɔ sanga ni wagati k'u b'an ladɔnniya bana in taabolo kɔni kan ayiwa u ye sɛbɛn kura bɔ sɛbɛn bɛ tali kɛ ka bila alamisa la uti kalo tile 20 kɔnɔna la maa minnu bɛ yen nɔ n'olu garijɛgɛra coronavirus banakisɛ la an ka jamana kɔnɔ k'o ye maa 20 ye maa minnu kɔni bɛ yen nɔ ni ala ye lafiya kɔni di olu ma nin don kɔfɛla in fana la k'o ye maa 3 ye ayiwa an b'a yira k'a fɔ ko kabini coronavirus banakisɛ donna an ka jamana kɔnɔ ko maa minnu kɔni bɛ yen nɔ ni olu kɔni garijɛgɛra coronavirus banakisɛ la an ka jamana kɔnɔ ko o bɛ taa maa 2,686 kɔnɔ o maa 2,686 la maa minnu bɛ yen nɔ ni ala ye kɛnɛya kɔni di olu ma
ko ye maa 1,090 ani kɔ ye maa minnu kɔni bɛ yen nɔ ni ala ye olu ka kalifa minɛ la ni bana in sababuya ko ye maa 125 wa an balimaw ni ne kun ye bi don kibaru ye ka da aw tulo kan hali bi an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye sankura min jɔlen bɛ an kunna n'o o ya ala ka san yɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma ka bɛn ani basigi sabati an ka jamana kɔnɔ aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛ donna a nata la